An balima bamanankanmɛnnaw an bɛ foli kurakura ka ɲɛsin aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'aw fo k'aw waleɲumandɔn ani k'aw barikada. Bi bamanankan kunnafoni an b'a daminɛ an ka marabolo yɛrɛ o kɔnɔna na n'o ye Sikaso gunkan ye. An b'a jira o la k'a fɔ a bɛ tile 2 bɔɲɔgɔn bɔ min ye a Seydi Sɛrif Usumani Madani Hayidara san o san a bɛ to ka na taama mun kɛ anw fɛ Kɛnɛdugu gunkan i ka dɔn k'a fɔ min ye Ba Madani den halisa a b'o taama kadiri yɛrɛ o kɔnɔna na. An b'a jira aw la k'a fɔ jumadon min ye a Seydi Sɛrif Usumani Madani Hayidara a ye wajibi belebeleba ni k'o boloda Sikaso balontan terrain la ka terrain kɔnɔna a n'a kɔfɛla ka fa i n'a fɔ da kɔnɔ ɲɛ. An b'a jira aw la k'a fɔ maa caman de bɔra fan caman de fɛ jamana caman na ka na Sikaso kɔnɔ ka na a Seydi Sɛrif Usumani Madani Hayidara ka na ka wajibiba ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni lamɛn. An b'a jira aw la k'a fɔ a n'a ka denbaya maa caman tun bɛ yen minnu kun nana ɲinan san 2023 o mawulidu a kɛnɛ kan. An b'a jira aw la k'a fɔ a kɛra wajibi belebele min ye i ka dɔn k'a fɔ a Seydi Sɛrif Usumani Madani Hayidara a kɛra sababu ye ka maa caman k'olu tobi k'o don a silamɛya diinɛ kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnna min ye an balima kerecɛnnaka maa 12 bɔɲɔgɔnko la i ka dɔn k'a fɔ k'olu tobi ka kalimatu sahada ani layidu 6 k'o d'o ma o ka don a silamɛya yɛrɛ o kɔnɔna na. A kɛra koba ye Mali yɛrɛ kɔnɔ bi min bɛ lankali tariku kɔnɔna na sabula min ye san o san a Seydi Sɛrif Usumani Madani Hayidara a bɛ ko kura de kɛ min bɛ ka maa caman kɔn kamana gan k'a sababu kɛ ko a ye silamɛya diinɛ ko i ka dɔn k'a fɔ olu ka silamɛya diinɛ ye diinɛ min ye ko silamɛya tɛ ban maa na abada ko balimaya ani sinjiya o de ye a silamɛya ye k'a fɔ ka ɲɔgɔn maa na ka maa kafiriya ka masɔrɔ kafiriya jogo a n'a kɛwale tɛ a la k'o tɛ a silamɛya ye abada. A Seydi Sɛrif Usumani Madani Hayidara a y'a jira k'a fɔ ko a silamɛya ko bɛɛ ani kɛlɛya o diinɛ don. Halisa an bɛ to an ka jamana yɛrɛ o kɔnɔna na an b'a jira aw la k'a fɔ min ye carte biométrique sécurisée ye min n'a tɛ maa caman bolo an bɛ waati min na fɔ sisan ka sanga ni o dalaliw ye min ye i ka dɔn k'a fɔ jamana maa ɲɛmɔgɔ kɔnɔ n'a jira k'a fɔ ko min ye ka sanga ni référendum ye mun kan ka kɛ jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na juin kalo tile 18 san 2023 kɔnɔna na. A jirala k'a fɔ ko pièce bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ se ka kɛ sababu ye ka i se ka voter référendum yɛrɛ o kɔnɔna na nka o ko kɛlen a kan bɛ ka maa caman kɔn kamana gan maa caman kɔn n'a jira k'a fɔ k'o ye fɛn min kɔni cɛman ye sigana bɛ se ka ye a la k'a bɛ se ka na ni yuruguyurugu caman ye nka dɔw y'a jira k'a fɔ ko n tɛ baasiba ye abada k'a sababu kɛ min ye carte biométrique sécurisée ye i ka dɔn k'a fɔ maa caman kɔni ma se k'a sɔrɔ nka ka sanga ni jamana ɲɛmɔgɔw ka wulikajɔ ani u ka cɛsiri ye olu kɔni bɛ ka fɛɛrɛ kɔni tigɛ nin waati in na walasa maliden bɛɛ bɛ se ka carte biométrique sécurisée sɔrɔ cogoya min na nka o bɛɛ la ta walasa bɛɛ ka se ka i sen don référendum na jamana maa ɲɛmɔgɔw kɔni ye sigi ka hakilijagabɔ kɛ k'a jira k'a fɔ ko jamana kɔnɔdenw bɛɛ bɛ se ka voter ni papier kɛrɛnkɛrɛn i n'a fɔ carte d'identité ani a ɲɔgɔnna caman de ma fo ka taa bila carte na ma walasa bɛɛ bɛ se ka i sen don référendum na walasa baara ninnu ka se ka ɲɛ togoya min na. An bɛ bɔ an ka jamana kɔnɔna na an bɛ taa an ka jamana kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnna an bɛ taa Guinée équatoriale an b'a jira aw la k'a fɔ olu ka ɲɛmaaba n'o ye u ka lasigiden min bɛ Russie jamana kɔnɔna na olu kɔni y'a jira k'a fɔ nin waati in na ko olu kɔni bɛna o tɛgɛ di Russie ma ko sabula min na ko an bɛ don min na fɔ bi in na ko Russie ye jamana ye ko maa bɛ se ka i jigi da jamana mun kan. An b'a jira aw la k'a fɔ Guinée équatoriale u ka lasigiden min bɛ Russie jamana kɔnɔna na ka sanga ni o ni Russie ka jɛɲɔgɔnya kɔnɔna na san 55 na a y'a jira k'a fɔ olu ko nisɔndiyala jamana tɔgɔ la ani jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen kɔni tɔgɔ la ko nin waati in na ko olu tɛ sɔn tuguni abada o ka don maa si ɲɛnada fɛ kɛrɛnkɛrɛn nazarala olu kɔni bɛ ka farafina jamanaw kɛ i ka dɔn k'a fɔ o ni dɔngɔ ye sanga ni waati bɛɛ ka jagoya fɔngɔ de cɔrɔ an kana k'o ye fɛn olu tɛna jɛnɛ ye abada wa fana olu bɛna min ɲini diɲɛmaa bɛɛ fɛ farafina jamana kɔnɔdenw bɛɛ k'i sigi ka hakilijagabɔ kɛ bɛɛ k'i tɛgɛ mana bɔ Russie jamana fɛ ko Russie ye jamana ye jamana mun i ka dɔn k'a fɔ a bɛ se ka maa ka lakana ka se ka o sinsin a fɔlɔ ye min ye ka se ka i ka dɔn k'a fɔ maramafɛnw cɛɲumanw k'o di jamana maa ɲɛmɔgɔw ma walasa u ka se ka u ka lakana yɛrɛ kɛ o la kamasɔrɔ a ma kɛ ni jagoya fanga ye. An b'a jira aw la k'a fɔ o kɔni ye tiɲɛ kɔni fɔ Faransi ani Amérique n'a jɛɲɔgɔn ye o ko kɔni ma taa olu kɔndimi sira fɛ sabula an b'a jira aw la k'a fɔ a ma di Faransi jamana si abada ko min ye i ka dɔn k'a fɔ farafina jamana dɔ k'o ka teriya ni k'o ɲini Russie jamana fɛ o di ye fɛn o ko ma bɛn olu ma min ye i ka dɔn k'a fɔ la Guinée min ye i ka dɔn k'a fɔ Guinée équatoriale olu kɔnɔ jira k'a fɔ olu ka teriya kɔni o bɛna dɔ fara a kan ka sinsin o ni Russie jamana yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ.
Alisa ka sanga ni Rusi jamana ye an b'a jira aw la k'a fɔ Serge Lavrov ni ale ye kari k'a fɔ Rusiw ka minisiri dɔ ye a bɛ tile fila taama na kɛnɛya jamana kɔnɔna na a taalen kɛnɛya i kari k'a fɔ ani kɛnɛya maa ɲɛmɔgɔ jɛna ka bɛn ka hakili sigi k'o kɛ kelen ye walasa min ye kari k'a fɔ bɛɛ ani kɛlɛya o bɛ se ka don kɛnɛya ani Rusi jamana ni ɲɔgɔn cɛ an b'a jira aw la k'a fɔ Rusi jamana kɔni bɛ ka wulikajɔ sabati nin waati in na walasa farafinna ka se ka ka liberté totale sɔrɔ o ka se ka bɔ nanzaralako ka jɔnya kɔni bolo o de ye fɛn i kari k'a fɔ o ye Rusi jamana olu hakilinata ye farafina jamana caman de bɛ yen nin waati na minnu kun bɛ ka o tɛgɛ jan Rusi jamana ye ka sababu kɛ Rusi jamana i kari k'a fɔ o ka baara taabolo kɔni a bɛ ka maa caman olu kɔn nisɔndiya kosɛbɛ. Alisa Rusi jamana kibaruya kɔnɔna na an b'a jira aw la k'a fɔ bi sɔgɔmada in na min ye k'a dɔn k'a fɔ drone 2 olu kɔntara gosili kɛ Rusi jamana yɛrɛ o kɔnɔna na nka nin drone kofɔlen ninnu na i k'a dɔn k'a fɔ maa ko ma to a la abada a kɔni Rusikaw ka i k'a dɔn k'a fɔ bâtiment dɔw kɔn garate ka yɔrɔ dɔw kɔn cincin nka jɔnwala maa kɔni ma bɔnɛ a la abada nka o bɛɛ n'a ta min fana ye Rusi fana ale fana ye gosili fana kɛ Kiev n'o ye Ukraine faaba ye a jira k'a fɔ ko maa kelen bɔɲɔgɔn olu kɔn bɔnɛ maa kelen bɔɲɔgɔn ale bɔnɛna o nin na ka maa damadama fana k'olu ko jogi k'a fɔ i k'a dɔn k'a fɔ yɔrɔ caman fana k'olu kɔn da goloci an bɛ don min na fɔ bi bi in na a ko kɔn kelen bɛ nin waati in na gɛlɛyaba de ye nin waati in na ka sababu kɛ sanga nin waati bɛ Rusi bɛ gosili kɛ Ukraine fana bɛ gosili kɛ Rusi nka n'i y'a ye k'a fɔ ni Ukraine olu mana gosili kɛ Rusi jamana kɔnɔna na a tɛ kɛ baasiba ye nka ni Rusi n'a ye gosili kɛ i k'a dɔn k'a fɔ a bɛ kɛ baasi cɛjuguba de ye jango bi sɔgɔmada in na i k'a dɔn k'a fɔ gosili kɔni kɛra Rusi nka Ukraine olu kɔni y'a jira k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya jamana kɔnɔdenw sifilakaw Kiev dugu yɛrɛ o kɔnɔna na o y'a jira k'a fɔ olu kɔni kamana gannen don ko n'a fɔra ko Ukraine ye gosili kɛ Rusi jamana kɔnɔ bi i k'a dɔn k'a fɔ ko maa tɛ a ko laban cogo dɔn jango Rusi ka gosili mun n'a ka farin a kɔni bɛ ka Ukraine ka denw k'olu kɔn guwanna k'olu kɔn guwan o kɔnɔna na nin waati in na an bɛ don min na fɔ bi bi in na Rusi sɔrɔsiw kɔni olu kɔni sera ka tɛgɛ kɔni da i ka dɔn k'a fɔ l'Amérique ka sɔrɔsiw dɔw kɔni ka a ko kɔni kɛn bɛ kamanagan ye bi l'Amérique kɔni bolo ka sababu kɛ nin waati in na n'a jirala k'a fɔ Ukraine kɛlɛ la l'Amérique kɔni bɛ ka Ukraine kɔni dɛmɛ nin waati in na ka walasa ka se ka Rusi kɛlɛ nka an ma bɔ kari la ka dɛnɛ sɔrɔ Rusi kɔni bɛ ka tɛgɛ da l'Amérique sɔrɔsiw kɔni dɔw kɔni kan a ko kɔni kɛn bɛ kamanagan ye bi nin waati in na an b'a jira aw la k'a fɔ kɛlɛ kɔni bɛ ka taa ɲɛfɛ sanga a n'a ka waati bɛɛ Rusi ani Ukraine ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ don min na fɔ bi bi in na an b'a jira aw la k'a fɔ dɔgɔkun tɛmɛnen min ye Rusi olu kɔni ye i ka dɔn k'a fɔ l'Amérique avion dɔw kɔni tiɲɛ k'olu bombarder a ko kɔni kɛn bɛ kamanagan ye a gɛlɛya bɛ nin waati in na l'Amérique ni Rusi ɲɔgɔn cɛ sanga a n'a ka waati bɛɛ nka nin waati in na a ko kɔni maa kɔni tɛ ala ye nin waati in na nin dɔgɔkun yɛrɛ kɔnɔna na maa tɛ kɛlɛ in kɔn dan dɔn an bɛ don min na fɔ bi bi in na bi bamanankan kunnafoni an b'a kuncɛ ni min ye o de ye Sudan ye halisa min ye Sudan kɔni i ka dɔn k'a fɔ a ko kɔni ma kɛ basigibali ye fɔlɔ ka sababu kɛ min ye jamanakɔnɔdenw kɔni olu kɔni bɛ ka carton yɛrɛ bila n'o ye Sudan faaba ye jan y'a jira aw la k'a fɔ min ye sɔrɔsi fila olu kɔni kari bɛ ɲɔgɔn na Sudan jamana kɔnɔna na a ko kɔni kɛn bɛ kamanagan ye bi sabula min ye CEDEAO Union africaine ani Nations unies olu kɔni y'o dabɔ fili kɔrɔ k'a jira k'a fɔ olu kɔni ma se ka fura jɔnjɔn kɔni sɔrɔ nin waati in na Sudan jamana kɔni mankan na an bɛ don min na fɔ bi bi in na kamasɔrɔ min ye diɲɛsɛtigiba jamanaw olu kɔni bɛ ka sɔrɔsi fila ninnu kɔni kari ɲɔgɔn na